Foli b'aw bɛɛ lajɛlen maliyɛn cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ ayiwa aw ka Eva nana tugunɛ bi ɲininkali min bɛ n bolo k'o tɛngu n bɛ sokɔrɔji kɔnɔna na ɲininkali min bɛ yen nɔ o de ye an ɲɛ b'a la bi k'a fɔ furusa o ka can kosɛbɛ i n'a fɔ furu sirili o fɛnɛ ka can cogo min na an balimamusow n'an balimakɛw bɛ furu kɛ bi sini an b'a ye k'a fɔ ko furu sara mun de bɛ ka na ni o phénomène ye an bɛ sokɔrɔji kɔnɔna na bi an bɛna an ka kuma galamani tɛnku an balimaw la u k'u ka hakilina di o la n b'a dɔn tɛmɛnen kuranko la ne ma jaabi jɔnjɔn sɔrɔ o la nka Zeyina kɔni n b'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ka jaabi ɲɛnama di nin ko la n'a kɛra mun ye an tɛ jan ka taa si ɲɔgɔn fɛ. Quand nous serons unis, ça va faire mal. Ça va faire mal. Ça va faire mal. Quand nous serons unis, comme les États-Unis, mon ami. Voilà. Eh. Depuis que il faut voir la conséquence. Eh, Flo, il va nera là-bas, ne n'a pas la tagadabla. Ah, n'est-ce pas? Ça, c'est une bonne nouvelle. Dès que ma fille, ne retara boîte de là. C'est-à-dire, ne dunto ere. Ne me ka beni mogo mogo a bebo to ka fo. Memuna. Ne dabal le bana quoi. E ne banani mogo fole. O be ka fo. Flana. Sabana. Mana beni mogo mogo. Même au kunyini ka don. Ne re mbon yera la kata dun kon la bo ala ke ne mogo munyinga. Ja o folo ere de adamine. Ja ale c'est-à-dire ale kono da amuso bari la. Wallahi. Ah bon, o yɛrɛ fɛnɛ tɛ problème ye. Ale kun bɛ fɛ k'a essayer k'a fɔ muso de ye quoi. Ah? Jakana fune. Ah bon, i b'a dɔn ko bɛ tan tɔ de. Wallahi, c'est-à-dire ne kun bɛ fɛ ka. Ne b'a dɔn ninnu jo don dɛ. Anne-Clé. Encore toi. Encore elle. Encore moi. Encore vous aussi. Ouais, on est là, nous on est là. On dirait qu'il doit me gagner un euro faire tout ça. Ayi ne bɛ ka bɛn n'aw ye dɔrɔn nin ɲininkali de bɛ ne bolo k'o tɛŋɛ o la ni baasi tɛ. Ok, mais sisan il faut que an ka ko dɔ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. A kana na kɛ o don o ta nin ye sira bila yan an bɛ don ɲɔgɔn na yan dɛ. Musoya ko t'o la dɛ. Ayi patron parce que an ka ɲininkali ninnu dɔw. Ayi bi ta in to ye e k'i dusu da sa i dusu da. Bi ta in bɛ ka kuma an ka société yɛrɛ ko de kan. N'aw jɛnna n'a ye n bɛ n ka ɲininkali poser ou bien. Ok. D'accord ɲininkali min bɛ n bolo bi o de ye k'a fɔ furu ka can bi i n'a fɔ furusa ka can cogo min na. An ma se ka mun faamuya o de ka fɔ mun de la furu bɛ siri tɛnɛ a bɛ sa tarata mun na furu sata ka ca ni furu sirita ye a bɛ se k'aw da don o la ka dɔ fɔ yɔrɔ bi dɔ taama na an na kɛlɛ bi ta in na. Ma chère, c'est intéressant. C'est plus que intéressant. C'est un cas social. Ouais, non, Flo. Qui doit être discuté. Flo, est-ce que tu vois? Bon, malheureusement, n'est célibataire, n'est tchèganaï. Donc, bon, je pense que ce serait mieux. Voilà, pour moi, il y a furu. Donc, lui, c'est mon ami. Allez, flatter, Béchi. Ouais. D'accord, patron. C'est-à-dire, il y a une question belle, une question ni jaran trop. D'accord. Parce que mon ko il me ka ke, mon situation, mon kan il me ka tia. C'est-à-dire, muso te tia ou boya blé. Yeah, ni ne ko furu ere nege tene la mi dom na ko bi ne galon tege. Eh, to ko di ta. C'est-à-dire, ne te se k'a famu, on ne be bɔ ka taa wari ɲini. Mais imagine, an de be bɔ ka taa wari ɲini. Bon, e sɛgɛnnen bɛ bɔ wari ɲini yɔrɔ la, i bɛna muso fɛnɛ t'i bonya o kan kan. Mais imagine, hali ni ma wari sɔrɔ kuma dɔ la ka nasɔngɔ di, o y'a damana problème ye. Ça c'est pas bon. Parce que fɛn dɔw bɛ yen, fo k'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye quoi. Musow ka cɛw bonya, un point c'est tout. U b'u to nin na, u denw bɛ kɛ dangadenw ye, u bɛna fɔ ko a don ta, a bɔ tantôt. Ça c'est pas normal. Ali a tɔgɔ bɔtɔ filɛ nin kɔnɔ ne muso kuma dɔ la ne sɛgɛnnen bɛ bɔ n ka baarayɔrɔ la ka taa so kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ a ma tobili kɛ. E bɛ nasɔngɔ d'a ma. Ne bɛ nasɔngɔ d'a ma n ko n bɛ nasɔngɔ d'a ma a tɛ tobili kɛ. Est-ce que o bɛ furu nege don mɔgɔ la. Non. Dɔ bɛ ɲa la cɛlakaw la. Kosɛbɛ. Je voulais pas. Mais il faut qu'on fasse un fenêtre faut tiens donc fenêtre de l'homme qui tout muso bigo fenêtre faut furu la dɛ Allahu akbar o de la i bɛ muso caman yɛrɛ ye i b'a sɔrɔ violence conjugale min b'u kan u ka cɛso sigi la o de la o b'u ne ba i ka kuma la tɛgɛ tɛ yɛrɛ ta tɔgɔ ma ka gɛlɛn kumaw la dɛ a bɛn ala cɛ fo ne tɔgɔ ka fɔ dɔrɔn e bɛ warimuso furu ka n'o bila e fɛ yen c'est fait pourquoi c'est pour l'amour. C'est pour les enfants, c'est pour l'avenir. Mais il faut faire de la cana walden pour. Non, furu sarako et comme ça. Il faut de la cana. Ni sans père. Walden pour melagani.
Qui fait de la souffrir à Nikaka. Et puis c'est pas tout, c'est pas tout. Toi tu veux bien manger. Ni sans perche, ni sans perche, ni ne toko fora kuma. Ta toko marega gelenje ko bela, aben alache. Ah OK. Journaliste de do beki yakinata fo. Toi tu veux bien manger. E ma wari mbo be fe ko dumunike. O te be. E ma nanso mbo be fe ko dumunike. O manno. Ah? E ma soko duru songo di. Soko fiti ni kila jebe di ma et puis tu te plains. Che ni ne toko fora kuma ina ya. A ben ala che shube boya wala billahi mais parce que olu be ka feno re nyangami ko te nyangami quoi ne ma fo ne ba ne ni te ne be ka ngakuma de fo be ne ma fo ne do feno re do fo ka ngo fena ko mais muso ka dogoya ka nini il faut du respect aussi c'est vrai ni te fait dogo muso ka dogoya mais muso mbi feno do fena dogo muso do ga na dogoya furu ko no moi je vais pas Flo nti nege ni ne fena yi toko fo mais est-ce que ne fena mais est-ce que ne fena yi toko fo est-ce que magana ni ngale ne nyame nunu na karim ne beta est-ce que kana magana e be ta bobo e be se bobo ta muna tuko Flo che ibiga ko la ba kunta ka bonega ya famia ibi toto na ne be doila ben ala che ko siku do be il faut ya ngati ko nyongo ya famia akabara ne kana mais akabara do e ba do e ne ka sokono kuma fa e mo go ga ne do ga ale nyana muna to mo si to na me est-ce que kana ne do ga nyana ta bo Flo ta so kwa ta bongo kata ga bigo moto nya flata de kata ga bigo chuma mo nga warde be moto ina ni yela na a benala chami nyachi na fo ni moto be on ye di on ye di na kle kale ga to ba to ibini taga mana ba fo abe famuna ya foro ya muso na le kuma be ta yoro me ya foro kuma be ta ne ma chefo jobe chefo mu jabala do de be ga lame ni pour le fourcher ni ou ka to doni il faut être un exemplaire Allô? Awane baradam ne. Basi suni wa. Ayi filla. Kabine ta da dam ne ma daliga basi joni kala folo. Ibe so so mu ma daliga kala filla ne te. Aya juara koi. Ni ma fam kala funga foko nyo kala. Ai ne te se go fo. Ma basi joni kala. Ne te fɛn jaune yɛrɛ fɛ yɛrɛ ne ba ayi kuma banna ne bɛ fɛ an ka kɛ cogo min na an ka kɛ ten sa ne ye mun commence kuma base jaune kala i bɛ jɔ ko n y'o kala ne y'o kala cogo jumɛn e de ye ne ye wa mun de kɛra de awa n'i y'a kala nasa i bɛ fɛ an ka kɛ cogo jumɛn san a banna ko ne k'a sara bisimila ma fɛn min kala ko n k'o sara n t'a sara bi n t'a sara sini n'i bɛ fɛ min ka kɛ an k'o kɛ i mana n wele yɔrɔ min t'i jaabi n'i ye mana ko i tan to i bɛ kalo kala min na tan to ne bolo ya diri ça va ne ko yani te karamɔgɔ wɛrɛ nga so ya e ko ne ni ngami goro te tɛmɛ muso in na bi togo doro ni bala ko ya e karamɔgɔ wɛrɛ nga so me karamɔgɔ jogo e kɛmɛ billahi kelen tɛ ni dide ɲɔgɔn mais komi bita ye furuko kuma a tɛ ka karamɔgɔ ko da yɛrɛ la me t'a lajɛ mun b'a la ne ba ante ala nse ne ba ita ɲininka aya kay no patron ça va mais didi ni mɔgɔ kumari fɛ tu i ka yɛlɛ sa e ma ne sɔrɔ appel de la wa ni son jalen de don muso de ka musɔrɔ bɔ kunna de i ni muso de bɛ ɲɔgɔn na ne tɛ ɲɔgɔn mais ne ma fini ne bɛ se k'i jɔ cogo di ko y'o di ne ma o tɛ kalabanciya ya o to i sa dili ne bɛ se ka fili n ka fini kalantanw ma yan nɔ wa bɛɛ tɛ jɛ ka kɛ kelen kabini ne taara daminɛ ne bɛ fini fɛn kala ne b'a bɛɛ ɲɛ dɔn awɔ sa bɛɛ tɛ jɛ ka kɛ kelen dili ne tun mago de bɛ e la o ne mago bɛ ne la cogo di yɔrɔ ye denni filɛ i ka ko bɛɛ ye kɛlɛ ne kɛlɛ ko i tɛ taa ka bɔ n kɛrɛfɛ kuma caman man di n ye dɛ ne y'o de f'i ye depuis ne k'i mago saba n ko n mana kɛlɛ la dili don bɛɛ bɛ se ka kɛ kɛlɛ ya n ko mago b'i la n'an bɛ na min fɔ e ka dɔ di wa dɔ di komi ne cousine ka kɔɲɔ de sera dɛ ne tun bɛ fɛ ka na n ka uniforme de d'i ma n k'a kala dili komi n t'i ka kalali kɛcogo dɔn n bɛ fɛ i ka dɔ ɲɛfɔ n y'a la e tɛ ne ka kala o ma e delila ka ne fini kolo kala yan ayi a fɔ dɔrɔn ne delila ka ye fini kolo kala ne la yan nɔ quoi a lajɛ n'ale filɛ ka min sɔrɔ n tɛ fini ɲuman dɔn n tɛ modèle ɲuman dɔn yan ni ɲɔgɔn bɛ e bolo wa n'i y'a ye n ko n t'i ka kalali position dɔn n t'i ka wari position de dɔn o de ko don su n'i tɛ se coupe la n bɛ na ni n ka fini y'a di a fɔ dɔrɔn dili n bɛ fɛ ka na n ka fini kala mais joli don i b'o de fɔ o dili n bɛ fɛ ka na n ka fini d'i ma i b'a kala joli kɔɲɔ yɛrɛ don ɲinɛ fɔlɔ kɔɲɔ ye semaine nata de dili e b'a kala joli ni date ne ni ɲɔgɔn cɛ o komi sigiɲɔgɔnya de don kɔfɛ an bɛ tila ka wariko kuma kɛ ne bɛna ni fini ye fɔlɔ awɔ problème foyi t'a la n bɛna micro de tɛ bolo min ya sabali sa ne ɲininka sa
wa foyi man ni sigida in goya ne a fato ko fato ni kelege law ni kalamanci doro ni be ne bangi ge nyini nga ofta ba e clean up ma dabla sa miri dabla kana miri mai patron nyame ni ngali emi bi ore ka fo ko furu siri ni furu sa ka chance sa no mune bugo ke ya kinemu ngana nyini nga mugo bisika do nga jamana kono chudi ni breda ga jamana kono imani nyini nga o sika kyo ni te nga jamana de ni dura nga jamana kono ibi de nyini nga a temporiser amne ga nyogo fam iga kinna jume ye furu sa ni furu siri ne breda ga jamana ngona no mashi kilen dala ka sa nga jamana ngono be bala ka bolo wa be dumuni ke fana mashi tala ka sa ayi sa kote furu sirili ni furu sali o de kuma ko ni bala ka mi veera le ngo ma kele shi tala ka sa nga jamana kono muso tala ka sa jo tala ka sa wa muso mona tala ka sa patron ko de furu le ko furu sirili ani furu sali sino harama dun yere sali ko tew furu sirili ani furu sali o ko te mo bala ka mi nga sa ne comme furu sa bala ka cha furu tieu ubu se siri ubu bolo siri la Muhammad Rasul ama ubu so siri ku bolo siri dimina de no mo bisa mo furu ka siri iya me dongo do furu sa bala ka cha furu sa ta be furu sa ta na nyo ze siri nyona atna be ni nyo iya me furu sa lawo furu siri lawo na se siri la abulo siri la abi be ni nyo na daga ta do so ko ka fini la boga dima dila ka nyede ayi alnima mesir dia la kan mani file dronga do ma problem poeta awa nara sona ba ki sa ko ro be bifo ancle muso ne nyana be la ni na la ka tawale ni na kana antola de yuro polo ikna le problem ma tente ya wala di krisi ni to dronga ma so nta tulu nte kuma ma fere ta abo kele fe ni ga ni ne ba kana adresse ka soro mana fo ibi na me folo de go mu ay pasra na mo jata kuma be ka tani mo jata na mfe mo gara o te egi dusida dili ni ngali nyere be ne bolo o ita muso ga de gunika ibe na me ko bi no d'accord bi ni ngali me ne bolo o de ka ko feni ko ni furu siri ka chanto go mina furu sa ere kene ka chanti amai ka furu be siri tene o furu kele me sa karata mune be kana ni o gele ana sidi ne ba igo ndese ka kuma wala ne ba eto ko folo Eva Eva no ne ba idasira be no bi yoro awo ne ba ro idasira bele ma bi ne dili na bo ma be de te sa o ko te wala sino ne ba ha wallahi do be do fula fulu na ta do ne kama to fulu ko do ere do be do fula bi ko ntem so ga fulu fene do fula ka so ro mu fula to nyini mo do ere chama fulu da na bi wo fulu te fulu de wallahi so ma be fula bi ma fie ka ba ko do dan wo de ga fulu sa ta awo ne sigi nyon do ere be kuma be ibo lu che nyon na yo fu ka kuma fulu ka so fulu no nyon ma ne dili mu fleni ni ne su so so sanu kala ne te la fiare ba bon kama ngoro de ade so mais munu ya so de est-ce que fenete na ne furu sa sababu de parce que ga chedo kama ngoro chati so mare ala te tinye sama ni o fo sa ko de ga che mi de ka nya kwa okay awo so ne fleni ne mai no de wallahi awo wallahi ala ma furu no ne folo do ni e ne woni pa era furu le no ay question teneka question ni ngali de furu sali ni furu chaya oni kuma de do mesino o lega kutrigeri asno ne ba ne ti se ka kuma ko se wa parce que na so e ku furu le do ay ne ma fogo ne do sa ni ku furu le no si sa no ne e ku se ka kuma mais e ma furu ne ma furu na ko ne furu l'intérêt ne ki madi o question tene concerne ay sa a te concerne to di chan ne ka ko ne ga furu balia o ne ga kutrigeri sa te ka ne ga vipi fere nyali ay sa ne ga vipi ne fa ko fie e pita ko ne ya e ga vie privé côté ne ga vie privé côté a fora de ko phénomène min do ko na nyadi min do ko na dimite berere aye ka ko furu sa ga chanto ko mna ina fa furu siri ga chanto ko o ni ngali doro no e côté ne ko ko ndi tiga privé foni ataka ne fene kan tato ngono awo ne ba ça va ne ba ne ba kan ni ngali jara ne turu ko doro mi siga do kwala ibe se ga kuma mi goro nye bere da marakala furu be furu sa bi ya fo ajara bi me do be ga fo ko lu ko
n'o ma furu sɔrɔ k'o de kama olu tɛ ka furu wa furubaliya tɛ ala nɔ ye dɛ o y'u yɛrɛ nɔ ye. Ne ba micro jɛ n ka kuma a bɛ se ka bɔ n ka da la. Ne ba furusiri ka ca cogo min na furusa yɛrɛ fɛnɛ ka ca ten an b'a ye furu bɛ siri tɛnɛ a bɛ sa tarata ne bɛ bi question b'o de la. O question jaabi ɲuman bɛ di. I jaabi balimamuso ka tila fɔlɔ. ne ma n ka kuma bɛɛ fɔ ni cɛ nana i ma k'a bɛ furu ni cɛ ɲɛnɛma don ko k'a la kosɛbɛ n'i ye ɲɛnɛ wolomali kɛ i bɛ taa furu la. Ni min ɲɛnɛwolo fɛnɛ ka mɔgɔ ɲɛnɛma ɲini furu ka mɛn si la n'i ma ɲɛnɛwolo fɛnɛ tuguni n'i donna tɛnɛ i bɛ bɔ tarata. Balimamuso kuma in tɛ e ko. ne bɛ e tɔgɔ fɔ o i ka question fɔ man da don a la ne yɛrɛ min tɔgɔ fɔ e ma question ne yɛrɛ min tɔgɔ fɔ n'i ta kɛ ɲɛnɛ woloma i bɛ b'i fa ka ɲɔ kan o ye kungo de kɛ. n'i bɛ n'i fa ka ɲɔ kan mɔgɔw b'a f'i ma k'i ye muso galɛ i ka min fa ka ɲɔ kan k'aw tɛ ka don furu jugu la ɲamu sugu bɛɛ la kuma bɛɛ an dala kuma caman la. Ayi an ka ɲɔgɔn lamɛn an k'a kɛ kelen kelen. ne ba ne dun bɛ n ka kuma in fɔ dɛ i ka furubaliya i yɛrɛ de nɔ don parce que e bɛ se ka kɛ so in kɔnɔ yan cogo di an bɛɛ kana e sɔrɔ so in kɔnɔ k'e ma furu. n ko tɔgɔ kana fɔ n tɔgɔ kana fɔ e ma furu a bɛ se ka kɛ yan. E ma tila fɔlɔ e ma tila. ne ma tila ale ma il faut que n k'a bɛɛ de ɲɛfɔ an ye denmisɛnnin fitinin de an bɛ se ka na furu la cogo di ka sɔrɔ k'an kɔrɔ ma furu o bɛ se ka kɛ o tɛ ɲɛnɛ woloma ye. ayiwa ayi ne ba ɲɛnɛ woloma don wa ɲɛnɛ woloma tɛ a ka furubaliya a yɛrɛ de nɔ don. mais e tɛ se k'a fɔ parce que e yɛrɛ ma furu ɲɛnɛwolo dɔ ɲɛnɛwolo kɛ. ne ba ne k'i ma n k'i da bɔ ne na. ko ne t'a ko tɛ. ne ba o tɛmɛnen kɔfɛ k'a fɔ o ye furu sali de ka caya k'olu fana na an musow fɛnɛ b'a la. ka d'a kan n'a an ka furu waatiw sera an bɛ ko caman don an ka furu u senkɔrɔ n'o ye an ka entraînement de vie de jeune fille musomaninw bɛ bɔ sisan n'i lasigira yɛrɛ normalement la laada y'a yira ni muso lasigira kolon kan i kana taa diɲɛ yɔrɔ si i k'i banba i ka so maya man kan ka k'i kɔrɔ k'i ladon mais sisan an bɛ bɔ an bɛ taa appartement ta an bɛ réforme tigɛ an bɛ balani show wele an bɛ jeliw wele kɔɲɔmuso yɛrɛ bɛ k'i pan k'i bolo k'i ja c'est pas joli à voir olu man tɛ ka kɛ anw muso furulenw ka laada ye an bɔtɔ a fɔra de n'i lasigira kolon in kan kuma dɔw bɛ yen da man tɛ ka don a la ko caman bɛ yen man tɛ ka i sen man tɛ ka yala i bɔra mɔgɔ tɔw ninnu de la e de kan ka kɛ exemple ye olu ma olu bɛ se ka fɔ cɛ yɛrɛ la nin na sigira a ba sigilen don ala ka furuso k'a ma hɛrɛ e kana taa kɛ can kɛlɛ ye yen kolon in kɔrɔ ka don mais sisan an ka furuw la an bogotigininw yɛrɛ an tɛ kolon in matarafa ten hali n'an na donna kɔɲɔso in kɔnɔ ale yɛrɛ b'u matarafa yɛrɛ kolon in yɛrɛ tɛ yen tugun e yɛrɛ b'u matarafa yɛrɛ parce que ne ba i t'a fɔ ni kan t'ale ma ne tun bɛ ka n ka question de kɛ parce que i m'a tɔgɔ fɔ n y'a tɔgɔ dɔn n ka kuma la. a bɛ ka entraînement de jeune fille photo ye yan diɲɛ ɲɛfɛ yan an b'o ye yan an ye lasigila an b'o ye yan. ne ba nin bɛɛ ye jalousie ko de mɔgɔ kɛra jalousie ye i t'a ka ko bɛɛ jate. ala sa i ta ka bɔ n ka da la. ayi caman ta. ayi ne ba ja ne ka baarakɛyɔrɔ la i ta ka bɔ n ka da la. Ili turu ma se ne ma. ayi ta ka bɔ n ka da la. ne ba ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka mais komi a b'a la ko n ka bɔ a ka da la an t'an yɛrɛ ta o la. ayi an ka to yan n tɛ mɔgɔ ka da ye koyi an bɛ ɲɔgɔn se la yan nɔ. Alima i bɛ se ka kuma tɔ fɔ ne bɛ na n ka so kɔnɔ parce que ni ɲɛwo cayara dɔrɔn a bɛ kɛ ne ko ko question ye mun ye n ko furusa ka ca sisan i n'a fɔ furusiri ka ca cogo min na e ka hakilina ye jumɛn ye. furusa ka ca i n'a fɔ furusiri ka ca cogo min na. o ɲuman ye min ye sisan cɛ tɛ muso bonya muso yɛrɛ tɛ cɛ bonya bilen sisan nɔ. cɛ fɔlɔ cɛ tun b'a den ka sungu tigɛ kɛnɛ ma mais sisan u bɛna sungu tigɛ f'i yɛrɛ ɲɛda so kɔnɔ yan i sigi o ko ɲuman ye bonya t'o la bilen o. o de furu cɛ sera bamakɔ sisan nɔ. ne ba i ka kuma ka jugu ta i ta ka bɔ n ka da la. ne ba awa yan luwanse la o ye tiɲɛ ye komi bɛ ka k'aw tɛ silamɛya de ye n'a taara kafiriya sira fɛ i ta bi ne ka discours k'aw sɔrɔ. ayi e m'a faamuya o ye. ayi ta ka bɔ n ka da la n ka baara kɛ yan ne ka baara kɛ yɔrɔ de. ne ka da ye yan ka da ne ka jaa n bɛ se k'an jɔ n ka si yan wala. ne ba foyi tɛ cɛ a la. ne ba n t'i dɔn i tɛ nɔ mɛ ta ka bɔ yan yanni n ka ɲɔgɔn jinɛw la wuli kama ta ka bɔ yan. ne bolo k'i ka question ɲɛnama ye ninnu fɛn filɛ nin ye u bɛɛ filɛ nin ye u bɛ k'u ka furuso kuma de f'i ye u tɛ k'i ka kuma réponse d'i ma dɛ. mais furuso kuma ta an bɛ ka cɛ de fɔ. ayi dɛ u tɛ k'i ka kuma réponse d'i ma i ka ɲinɛ mun na e tɛ k'o fɔ. cɛ bonya bilen. d'accord cɛ fude kana sungu tigɛ fo mɔgɔ ɲɛkɔrɔ e sen kɔrɔ bɛɛ y'i ka hakilina di ne ko aw ka karamɔgɔkɛ in yɛrɛ de a bɛ yan ɲa. awɔ karamɔgɔ a bɛ yen. musonin min taara a t'o ɲininka a bɛ sɔrɔ yen nɔ. sinon nin ma se kɛlɛ ma. o y'i kungo de ye Alima. o ye den yɛrɛ bɛ kɛ ta i y'o ye kɛlɛ. n bɛ kɛlɛ kɛ hali sini n'an tigi ninnu n ka mɔgɔ ninnu wa ko la mɔgɔw sigilen don ko mɔgɔ dɔ don kuma na. kan. ne ko mun de kɛra. ne b'a sɔn. ayi mun de bɛ yen sisan ne ba.
Ah, mun de kɛra? Ne ba kana adresse ne kun bɛ fɛ ka dɔn ni karamɔgɔ bɛ yen nɔ ko mun ko ne ma ko ne kana eri ɲininka. Ayi, a juguyara. Fɛn min deli ka kuma ye cɛ ne ba. E ka question répond yɔrɔ ma sɔrɔ fo ka na don. N cɛ ka da la ka da kɔngɔ. Ne ba mun don? Ne ba e k'i dusu da e ka sabali. Ko de bɛ ne dɔn. E tɛmɛna kari mun na ne ko mɔgɔ tɛ k'e répondre. Ne ba ne ɲininkali kɛ kare kɔnɔ ka na nka komi cɛkɔrɔba don karamɔgɔ don sigida la a bonyalen n'ale kumara tɛ min kan o ka di mɔgɔ caman ye a bɛ se ka an denmisɛnninnakaw sɔn hakili la o de kama don sinon ne tɛ n tɛ kɛlɛ. E tɛmɛna kari mun na misiri tɛ yan alimami to o misiri la ou alimami falaka to o misiri la ne ba kana ne dusu labɔ dɛ. I ka question fo ya sa an y'i ka question jaabi bɔ sisan ne mago bɛ min na i ka ta ka bɔ de ka da la ne mago b'o de la parce que aw bɛ don mɔgɔw kan ta de k'aw nana question réponse baga ɲini na ka sɔrɔ aw nana don mɔgɔw cɛ tigɛli de la o tɛ yan. Kɛlɛ ko tɛ ne bɛ n ka baara de la ne bɛ ɲininkali de la ne tɛ kɛlɛ kama donc ni n ka kuma jigin la n'a y'i tɔɔrɔ i bɛ yafa ne ma. A ye n tɔɔrɔ bi a ye n tɔɔrɔ si. baara ko dɔrɔn de don sinon. Ne ɲina bɛ sɔn ka sɔrɔ e la dɔɔni dɛ. Karamɔgɔ baasi t'i la koyi. Ba e ka fura kun bɛ ne bolo. N tɛ si diɲɛ tɔmɔ ne yɛrɛ fana de mago kun b'e la ne kun bɛ k'e ɲini. Sali saji ta ka d'a ma. E tɛ se k'o fɔ ne mana gɛrɛ la kabini sa kelen t'a la dɛ. A kun kɛra fama ye sa. Wala y'a kɛra o ye. Baasi tɛ yen. Alhamdulilayi. Du kɔnɔ mɔgɔ ɲumanw. Walayi baasi tɛ yen. An fana n baw. Ba. I yɛrɛ kun t'i tɔgɔ. Eva. Eva. Na ka seji di ma i k'i sigi koyi. Nin bɛ nin de. Ba. Ai i sigi. Fui. Eva. A kun kɛra fama ye sa. Walayi. De a bɛ se bɛrɛ b'a jɛ kalo saba la wa. E bɔra yan dɔrɔn ne ye e ka fura bɔ. Ne y'i ka fura bɔ i ma na bilen. Karamɔgɔ. A bɔ ne ma fɛ e muso in ka jugu dɛ. Jɔn muso? N'u donna so kɔnɔ kɛ. Jɔn y'a fɔ e ko muso bɛ ne bolo? A ma bɔ k'a fɔ ne ɲɛna sisan nɔ k'e muso de y'ale. Yan du kɔnɔ muso fɛn fɛn bɛ yan bɛɛ b'a fɔ k'olu cɛ ye ne bari ne ye yan maakɔrɔba ye. Muso n muso furu muso bɛ furu ten wa? Nin denni mun filɛ nin ye ko min bɔra sisan o tɛ wa? Ale ye n ka baarakɛla de ye a bɛ n ka tilela tobi ni n ka baaramisɛnnin minnu kɛ a b'olu kɛ ni su kora a bɛ t'u ka so. Ale dun bolo mina se ne ma a bɛna ne bugɔ k'ale cɛ. K'ale dun a bɛ sɔn k'i ɲɛ don ne ɲɛ la kama. Sali. Ayi a t'o bɛɛ. Fa de b'a la. N y'a faamuya. Ka cɛ nin o kuma a man kɛnɛ wa ale bɛ ne sɔrɔ. Karamɔgɔ sogo comme moi il peut me trouver dans ça. Tiɲɛ yɛrɛ la. Bon i y'a ye nin la ne bɛna maliyɛn dɛmɛ dabila wallahi Fatima Mayiga b'a fɔ ne ye kuma bɛɛ ko à chaque avantage il y a un inconvénient. Bi maaw dɛmɛ ne inconvénient filɛ n'i ye min dɛmɛ n'i ye muso yɛrɛ dɛmɛ dɔɔni dɔrɔn a b'a fɔ k'ale cɛ de ye. Karamɔgɔ n y'o faamuya. Sinon nin bɛ ne sɔrɔ min? A ma nɔgɔn karamɔgɔ. Ne tun y'a f'i ye Eva i yɛrɛ i kuma dɔ la ma i faamuya man di dɛ. Ne y'a fɔ ne ye e dolo lajɛ. Karamɔgɔ ne dolo. Awɔ. E kan ka ko so araba konjo waati de n'o bɛ wele ko su 3 heures. N'i kana n'i ko fura la a ka haramu e bɛ journaliste minɛ e tɛ maa gansan yɛrɛ wele bilen koyi i bɛ to ka taa président de wele jamana président Faransi président Amérique président Poutine i b'u wele bari fura min don a kan ka e kan ka ko ni maa bulolen ɲaare yiri de. Jumɛn? Maa bulolen ɲaare yiri. Ani tulu dɔ bɛ yen. E yɛrɛ n'i ka furaw kɔni. A ka haramu wa tulu dɔ bɛ yen o tulu in tɔgɔ de ye ko Makunja. Ala. Yara ni ne mo la ne kunna na jasa e kɔni o ye kunanja de ye e kɔ sa nka ne de kan ka e mun n'o ye siɲɛ fɔlɔ la a tɔ la se tigi yɛrɛ awɔ bari barika b'an tigɛ la an ye karamɔgɔ ye ni ne ye e mun n'o ye siɲɛ fɔlɔ la sisan ni e taara i bɛ to k'i mun n'o ye o ye kunna o ye kunna e ma i na ɲɛda ni bolo ni sen mo ayi bon tulu in ne fan bɛɛ de kan ka mun tulu de don awɔ bari ayi kunanja don kunanja sɛbɛn ka fisa ni mori sɛbɛn ye koyi karamɔgɔ a to n k'i ko an ka tulu ko kuma in to yen fɔlɔ ɲininkali bɛ n bolo bi n b'a dɔn bi ta in kɔni o bɛ jaabi n t'o pose kɔni e ka question ninnu kɔni jaabi bɛɛ bɛ ne bolo nka problème ye min ye ne b'a fɔ e ka min kɛ i tɛ sɔn o de ma karamɔgɔ an bɛna tila ka nin bɛɛ kuma kɛ an ka question pose ko sa in na ko ne ka fɛn in bɔ dɔrɔn ko e bɛ na ne y'a bɔ ne m'e ye bilen
karamɔgɔ fɛnɛ ka kow de ka ca fura filɛ nin nka a ti di tilegan fɛ ni ne y'a d'e ma tilegan fɛ a b'i ɲɛ tiɲɛ a bɛ ne ɲɛ tiɲɛ awɔ walahi a fura in bɛ di sufɛ de karamɔgɔ ala ka n'o di ne ma i y'a ye sisan i bɛ ne wele dɔrɔn ne bɛ daga sigi n'i nana sufɛ dɔrɔn 3 heures wagati ne b'i ko a banna d'accord karamɔgɔ bi ɲininkali min bɛ ne bolo o de ye furusiri ka ca wa furusa yɛrɛ fɛnɛ ka ca yɔrɔ yɛrɛ kɔni b'a dɔn san furusa ko o dogolen tɛ furusiri furu bɛ siri tɛnɛ furu bɛ sa karata ne ko karamɔgɔ mun de nana don ni o ko in ye bi de an ka jamana kɔnɔna na mun de la barika tɛ furu la bilen o de ye ne ka bi ɲininkali yɔrɔ ma de bɛna caya i tɔgɔ Eva i bɛ wala i yɛrɛ ɲi nin ma ɲi nin ma ɲi cɛ kɛrɛfɛ dɛ kana to ka yɛlɛ ta cɛ kɛrɛfɛ ma ɲi walayi filɛ se i ye miiri jigin muso fɔlɔ la walahi i ye miiri jigin muso fɔlɔ la karamɔgɔ ale bɛ min an k'ale to yen hakilinataw ma kɛ kelen ye Eva ale ni ka ko bɛɛ ye kelen a ka haramu n ko su fɛ ala ni su kun sera 21h ma dɔrɔn n'a nana iridoni jɛngɛ k'a kɛ tan dɔrɔn ne yɛrɛ b'a tɔ faamu walayi ala ka ɲuman bɔ ɲuman na walayi sinon i ka question in ko furu tɛ wa furusa sisan laadaw falenna kosɛbɛ i y'a ye maa caman ye furu kɛ min ye furu t'u ye i ma ye fɔlɔ maakɔrɔbaw olu tun b'u muso dɔn kɔɲɔso de la i y'a ye fɔlɔ la n'a tun fɔra ko cɛ bɛna di e ma e n'i cɛ ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ o tun bɛ kɛ kɔɲɔso de la wala ko kɔɲɔ don i y'a ye nka sisan ta caman ye bɛndiya ye i ka di n ye n ka di ye na n y'i furu e fɛ k'a fɔ k'o de kama barika tɛ furu la bilen wa o furu caman tɛ siri tiɲɛ kan cɛ dɔ bɛ yen a ka caman bɛ k'anw ɲɛna yan i bɛ taa sɔrɔ mobili chauffeur de don nka u bɛ ɲɛbɔ muso dɔ fɛ u bɛ to ka t'o ta ka t'o bila u ka ci la ni wali mobili ye o muso fana bɛ sɔn o sa k'o mobili o ta ye u bɛna se furu sera ma waati min na ka taa sɔrɔ mobili t'o ta ye muso dun y'a fɔ sa ka o cɛ n'o cɛ kunkolo tɛ maa o maa kan da la ale t'o fɛ o don y'a sɔrɔ e mɛ o cɛ yɛrɛ dɔn o cɛ ye manasuka min ye ni e furula o la sisan sa e ka furu ka t'o furu la e ka dɔn k'a fɔ ko o cɛ dɔ ka chauffeur de ye ko hali kalo la a bɛ 6,000 ou 10,000 sɔrɔ kalo la a b'i jigila o ye nkalon o jigilatigɛ barika ka bon kojugu ni furu sirila o nkalon kan i b'a ye a tɛ bɔ tɛnɛ la ka tarata sɔrɔ y'a ye ani sisan musow ni sisan cɛw u ti maakɔrɔbaw lamɛn furu la bilen o dɔ ye mun ye sɛba o bamananw bɛ zana dɔ fɔ ko sɛba tɛ fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ ka k'a den kɔrɔ n'i ye fɛn kɔrɔbaw ye k'a fɔ karisa taa nin furu la nin furu de ka ɲi i b'a sɔrɔ i ka hɛrɛ dɔ b'o la nka an bidenw ta n'i ko karisa min n'i di ni cɛ ma ayi non ayi u b'a fɔ ko ni dara walima bɔkari n'olu kunkolo ti cɛ o cɛ kan da la olu ti furu o ma e dun t'a dɔn n'o cɛ ye gulɔmina ye walima zuwɛmina e t'a dɔn n'o cɛ ye zon ye nka o la a bɛ fɔ ni i ye mɔgɔ kanu i t'a ka defo ye fo ni waati min na sa n'i donna ka furu la e donni o ka furu la o ka taa e fagada yira e la yen k'i ti k'i kunkolo n'i denw pɛrɛn e ka na i jɔ k'e bɛ bɔ o furu la o fana bɛ caman ka furu sa dɛ i b'a dɔn mɔgɔninfin yɛrɛ i ni bɛ fɛn o fɛn fɛ o man ɲi i ma a mana kɛ fɛn o fɛn i b'a fɛ k'a fɔ k'an kana don an diyaɲɛko la diyaɲɛko bɛ diyaɲɛko la n'i donna la a laban bɛ kɛ goyako y'i bolo a jateminɛ e ni bɛ cɛ o cɛ fɛ e karalen don hali ka teli ka danga sɔrɔ sababuya la e ye musoman o musoman ye kogo t'a la cɛ o cɛ nɔfɛ walahi ni a fa ko karisa taa nin baara la a tɛ taa o baara la mais ni o cɛ ko karisa taa nin na dɔrɔn a bɛ taa n'a ba ko karisa joli kogo ta e nɔfɛ e bɛ na dɔn ne ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ cogo e mana ne ɲininka ne hakilina t'a la karamɔgɔ e ko k'an kana don an diyaɲɛko la a diyaɲɛko dɔw bɛ yen a man ɲi mɔgɔ ma o de la a bɛ fɔ fɔlɔ furuw tun bɛ siri jigiya de kan y'a ye ani danbe ni hɔrɔnya e bɛ ne fa dɔn ne b'e fa dɔn
ɔ hali fɔlɔ cɛw tun bɛ conseil n'u bɛna muso furu ɔ sisan cɛw conseil t'a la bɛɛ ko n jɛɲɛ t'a ɔ sisan musow fana conseil t'a la bɛɛ ko n jɛɲɛ t'a o furu mɛn man di dɛ ne ba an bɛ ɲuman bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka ɲuman bɔ ɲuman na dɔrɔn ala ka furumuso ɲuman nɔgɔya bɛɛ ala ka furucɛ ɲuman nɔgɔya bɛɛ awɔ sisan furu man nɔgɔn dɔɔni i ka fi muso ɲɛna k'a ka jisumani k'a koliji la muso tɛ sa ala muso tɛ sa ne m'a f'i ye n ko n bɛ fɛ ka e de ta wa e de bɛ ka ko karamɔgɔ ka ne ta wa n'o fɔ e y'a fɛn sisan a ka di ne ye don dɔ la hali ni an b'an ka dɛgɛ dɔ kugun na yɔrɔ dɔ la kɔni o bɛ se ka fisaya o kɛ sa n ko e tɛ fɛ e dolo ka yɛlɛ wa n bɛna dolo yiriw d'i ma ne ma maa budule ɲare fɛ yen wa ani balenbɔ yiri ni ne y'o k'e kɔnɔ sisan kɔni i bɛ wuli ka jɔ ne ka karamɔgɔ ne bɛ fɛɛrɛ kɛ ka taa i bɛ fɛɛrɛ kɛ ka taa cogo di an b'a bɛn ko dɔw la e ko bɛ taa cogo di karamɔgɔ ɲininkali ma jaabi ya ɲininkali jaabi dɛ e ma ne ka kow jaabi e ka hadamadenya problème de filɛ nin ye quoi c'est-à-dire e bɛna mɔgɔ bila kuma la ni mɔgɔ y'a ta fɛ dɔrɔn e bɛ ban o man di ne ye hadamadenya la karamɔgɔ e ye mun fɔ ne ye ko ne ye n ban karamɔgɔ i ko k'i ka fura tɛ di tilegan fɛ ko fo sufɛ an bɛ sufɛla de la mais na sufɛ kɛ bi ko e ne bila o kuma la wa na sufɛ n y'i ko karamɔgɔ n bɛ taa komi ne ka question posé ma ban n'o banna tuma min na an bɛ sɔrɔ ka nin kuma tɔw kɛ Ega wallahi billahi e te koy billahi ne de wallahi e te ha bene halate ba tara de bora ba ko fe ko pine e te billahi e te ne de wallahi ne la be ko mti de se chela ko abina sigi kuma be kan ne ka ngolo solo me agil nan ta be fo ni en fela fati so e bi sa chokola wallahi billahi e te ne mo ko me ga to ga jela ne de ya atatola je ende